Balimao anyokma très urgent. Balimao kobina jaraka mogo tara lomé. He malion kabago ko bedu kono. Ko tero ko tagara Togo. Kunu Togo nyamogo ye nyogonye. Ani information mi so. Malion mena kala bela jelen ka kuma me folo. Et à semaine fla orola. Ko le Front de libération de l'Azawad. Yaro be groupe kele lo bebe falo bebe bala. Donc, le Front de libération de l'Azawad a effectué une visite à Lomé pour rencontrer les autorités locales. Oui, première publication. Deuxième publication, certains éléments de Front de libération de l'Azawad basés en Mauritanie ont prévu de rencontrer les représentants des autorités togolaises et ivoiriennes. Donc, les informations fla de baby malien. A kumai mashima susolike kamake. Awa utarabina ka mogo tara Togo. Oh, ayuga darapoe aye Front de libération de l'Azawad mogo yaro uni bina obe de kelingi. Parce que olu be ka kuma bina nde tokola bi. Ube de kelingi. Ubebe fala ubebe bala ube toko de ko tero. Munu be kilalo, munu flene kaisrala o, munu fle bamako o, abe de kelingi. Ube de furu sir jogoma. Ube toko kele jamu kele. Awa omo kelu le tara Togo. Togo an teri jamanadi. Ok. Omo kele naga soro kuntara Côte d'Ivoire samba soro abe ka Alassane Ouattara fana banen. Utekele o tara Togo de tiendi fana du. Ok. Utara Togo u Togo nyamogo nyogonya. Anya iri mer mume. Ko négocier okuma abe fe ka négocier nou yedi wa. Parce que moko réaction yen. Asimi bi dogo ka négocier ni mo ne malé ngina ma. Pera beta faut la coûte négocier nou yi. Aita doso nyininga banjakara. Aita dukono dugu mo nyininga ko yala wu. Ko asimi goita kam représentant munumbe dukono dugu la. Ko ni tero keleme ka accord signé ba ou nou ma signé. O jabi tene bulu de. O jabi be dukono bulu. Dukono bo jabi di. Aye nega ni video parti te kaga dukono nyininga. Mali autorité mo ni tero accord bulu nyogonche. Oro ko so nya fo e bena. Bo sisa. Aw ko mo ma ko tero du. Ko Algérie be ku reçoit. Ni jamana mu reçoit bo ko jamana neni. O tara Togo de. Pour tara Togo. Ama kuma kame. Nous se kata Togo. Togo président a élément ko le reçoit. Kasoro Togo ni an kadi Togo mina. Ça veut dire que nous talé Togo. Ibita soro ou fe Assimi Goïta be fe ka négocier nous yedi. Parce que mena kodo dogole me du ko mo fo malé nyana. Assimi Goïta be ka négociation de ke binaka mo yi. Al na be war duma. Celui-là mo ka se kana do ba mako ka bo. Ou moi ben pirula. Ou moi ben fo il a pour le moment. Assimi négociation de là. Ale ga fanga bi se ka to chogo al na be négociation de ke. Bon, ale bora télé là. Ka fo kale te négocier ni ma nunu ni. Aw ni ala che awere ne anga je anga ni anga Abdoulaye Diop yere kuma mu fo mali anga janga Abdoulaye Diop yere kuma ka me folo. Voilà, awa ke to me volume kala. Je dois clarifier que le gouvernement n'envisage pas de dialogue avec les groupes armés terroristes, sans foi ni loi, qui portent la responsabilité des événements tragiques que vivent nos populations depuis des années. L'ouverture du gouvernement du Mali. Abana jele kuma messa. O mo kelon, ultra yi Togo. Ko négociation de bekake. Et puis négociation bekake Togo mina mena fa na Malion. Assimi ni binaka mo be négociation na a ben alache. Be make ko la de folo. Assimi ga war de proposer binaka mo yi. Bamako fansi carburanté. Crise de pénurie be kana. Ni Mali ni Bamako ye semaine fla kasi semaine sabanna. Aya foni da fanyana. Ni binaka mo masrabla. Ni nous masrabla. Ou ma alezema ke ou ma foike. Na kalo kelega Bamako nchwala. Abayi tubabu ba foku na intervention militaire ke Mali kono. Ah c'est bakada. Ni Bamako kalo kelega binaka mo ma noya ke. Fube ka do fara gele yaka. Tubabu ba foku boko Assimi desara ko lube na Mali sauver. Na ma kaka shibon teke kono. Bon, Assimi Goïta koko allait négocier ni mo nunu.
mais pour avec à négocier nous de gola ne se go tungara da fo ena atete fana ya fo ko ni négocier ni mo nunye ko yi faso ko yi yaro ko koute négocier n'est-ce pas ou ma faut koute négocier bon anga nyoro la me ani kile no e mali famoni depuis bimasi an y'a fo an ko mali famoni terrorisme tege bi nyogon bolo mo bora ka an ni ko tse ka ke o terrorisme bora ka confirmer sisan mais c'est quand on vocal kelen kono voilà a dante et ouere binaga mogo ere vocal bla ko benga bol ni mali autorité mogo ni yonje doso bora ko de confirmer o bera o betu jo sadi ngalo tega molo atula horonya bana sadara madini horonya bana ibe sonko bema ni horonya bana do be sonko bema o betu jo benya ko doso fleka fo donc ou va former na coûte négocier mais ou be ka négocier ou te keleye atete mu fanga atete fana ka kuma kana menna atete mu fa négociation na ngana me on ne rentre pas dans les négociations parce que dès qu'on commence à négocier nous sommes dans une position de faiblesse à moins que nous ayons des moyens militaires appropriés pour nous permettre de régler le problème militairement avec tous les risques que cela comporte atete ko ka négociation ke ni marfatiki ni ko wallahi kate jamana la tanya fe atete ya fanta que général atete ko ni be négociation ke ni mo ngonu ni wallahi ki ga jamana te tanya fe et puis me ka kuma fe rona dogono dugu fana attaquer kera bi dimanche 24 mai 2026 attaque bade kera dogono dugu fana metla ko fugal fana kala armée mata halibi ko attaque be ka ke ni ma fle armée mata de voilà amtaro ni armée tarasisa parce que temps bi se ka changer donc aéré ni mede général ATT borayafo donc ni ne be ka kana dugula awa kalama pénurie de be ka commencer kana bi akabu haklima pénurie ba de besina anga janga nyoro la mefo mo do be clé sabaka o te jisoro mo do be clé nani ka o te jisoro anga jango fanla jambo yiralo aw ne ka jekula je nyoko fe aya la me I'm just going on all out. I mean, seven on like this away. Vendredi, samedi, dimanche. Wabla dimanche, bis so marena to that. Ten barga bona toru. Tam bebga shikana malaro. Ten nga du tension ni jamati gala no. Anto do be kosani na ro bona willa. Fugo be mbulo me alla jolo no wati na kasabu kantika kuma era soro. Ante ji era soro. Do era kele no ga shato sanga ero la me ajiku manu ga jibole manima ko mo ga mina me sega kle saba kle joli ka uti ji era soro. Bugarin temene na ay gela tama soro kuranti gala bibiga a kle saba kuranti amali na fura mo be wuli kata baraga sogoma ni ma shusi no soro manu ko ne ama fu soro ko ndi gunte o awoni ameda me ante sino ko Diko ka gela nga yoro la. Ni sega kle kle ngai ta ji soro ko ni tala ji bi uta do fe ki ka to bliko e wa du sa jawla ni ji soro ko ti ta ji sara. Weekend ni akuranko amano ya ni moyen tibolo ka pano installer fi no solution même staff ni ko ki FIFA nous de rester dehors pour voir dire que l'atmosphère ni est pour aux autorités actuelles beaucoup dija ali bi o do ba ka kere ko ina nous c'est la solution nous fera là ko solution ina la Ko era ji era masoro. Ali do ma to be dike. Ji ko ya saba wi. Se ko ni. Me ko la woni ko na sera ka ba bi jainde. ndese ko tungara kuma ka ende abela jele ni mesisa oron tegele jite courante ya mo ko be kan ina carburant ko san jire mbimi o tega so sari cheti sedi ko le be ka fo malien chama tega dala a ben courant cheti si na chetui malien to dumunu ko flaka kle ko cheti si amse a gagner kela fere mina o ye surasi chama ka kambulu ale sura be sura ali sina simbe kata sura sido mine sura sido be kata barake biro ko nawla bon ene ala che injustice fla be temenka e go kete négocier ni manu ni o tara naga sura nu utara Côte d'Ivoire u kumbe ala san watara fana bane oni tero tara Togo ya anteri jamana di asimi be ka négociation de ke jiju ko mali on tado ne kuma me ne bolongo iri merde do ne kuma ma betli amne kuma me ko mo gon be fe kata Togo ne bolongo galundi do parce que ne ma blanc ngolo la ngo nunu de anga sitar nu jeni
mɔgɔ minnu y'an ka citernes jeni mɔgɔ minnu bɛ k'an fana ba faga mɔgɔ kelen de taara Togo u taara mun na ye négociation ka kuma Assimi Goïta ni fo Ignace bɛ ka kuma Assimi Goïta n'u cɛ kuma bɛɛ filɛ et puis Assimi bɛ négociation na dɛ Assimi bɛ négociation kɛ ka tɛmɛ awa Assimi bɛ ka négocier fana voilà la vérité c'est tout ce que moi je peux vous dire et puis dɔgɔnɔw ka dugu la attaque kɛra dɛ n b'o fana fɔ an na n k'o yɔrɔ yira u la je pense que je dois avoir les vocales là ici pays dɔgɔn na attaque ba de kɛra n tɛ n dɔgɔ la a filɛ nin an ka jan ka namɛ aya lamɛ Jogo feri sisako faga se machine dana basak cedo out dans ko an ko pedo ko entraité ambe dimanche 24 mai 2026 pedo ko entraité amta information amta dans la région de Bandiagara amta commune de Kenja amta serre de Kenja boy haywa nantara e serre de Kenja bi soma depuis 5 heures aywa some sisongo donc terus nana attaquer donc some sisongo ni attaque la je 15 sabadoro tebje some sisongo tebje somme sisongo nia etalaje klegu fagase voilà donc somme klegu somme sisongo boni voilà dugut ki sababe terusu sira abema donc ka attaque donc ala ke anga dana basak cede munumbe yenno dana basak cede munumbe somme munumbe yenkere fe bele jine de bulaga nare donc bulaga naka terusu nu genga bo dugere kono goy donc nana dugu attaque ka do dugono donc ala ke anga da dozo boni dana basak cede sira terusu nu genga bo donc terusu nu aywa 600 ala que nous parlons en 21 là donc kube ko ko nala boy somme sisongo ko ko na be donc yora chamanteru su bebe fampe voilà donc ku be duwana me dana ma sa cede deje u genga bo kenema voilà aywa ube ko nala donc abi mu fo mali soro munimbe sevare yeni sevare ma jande yeni ko na ma jande terusu mali soro munimbe ay dija ka drone wuli ka terusu ñu bombarder de ambe 10h22 là donc halisa terusu ku chaman be ko nala voilà donc depuis kuna shini donc ube la bela boy nia etalaje kubna attaquer donc kube mishini la ko selsera donc kubna boga mishu nyini donc abela jele ni me sadi ke mali armée de be ka wole ko ka drone nyini ngana yaro ngeni kala shini amasi na ka soro drone tara frappe ke na ma frappe ke metla ko fana viro ke ni mali armée tara frappe ke mbe boga armée fo mais na ma ke tineni kube da Assimi Goïta te da billahi ne de flaka fana bi yaro ni ye prevudi donc so koko uyuge awbe kulabe awani mali armée ma tout de ma drobena doso kama tuguni sani deme baga tila ma nokon quoi bon ako ka Assimi abi se ka Assimi soutenir ni ka sogo jime ate sura si recruter mo mo be fe ka kele ka tolu deme mo mo be fe ka jamana avancer ato chife abe fa ambi se ko deme ko jime basa be deme ka yele kokola ni turu bla kokola be bi ne bora kuma la